cɛ ana muso denmisɛnnin mabakɔrɔ k'aw fo ka waleɲuman dɔn aw ka ɲamadali la Cirifila TV jakanso fɛ kabini nin waati in ye kabini bi alamisadonya février tile 12 ye sanba 2026 don jɛmukan sɔgɔmadon don nin y'an sigilen ye o kɛnɛ kan jɛmukan min ɲɛnamaya ka se ka maaw kunnafoni maa dama ka se ka nisɔndiya ta ka ɲɛsin aw ma sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nin y'an sigitɔ ye o kunna n'a ma ɲɛ k'a fɔ dugubila ka fisa ladawuli ye Segasi Babi Kuyate nse yɛrɛ sira kɔni baasi t'i la baasi foyi tɛ na Samayira denbaya dun baasi foyi tɛ alhamdulillah i yɛrɛ dun ni Ala fo bangɔnikaw baasi t'ora ayiwa o diyara n ye Samayira ka foli di lamɛnba jɛkulu ma o don ka bi foli kɛrɛnkɛrɛn ka taa fo Kangaba cercle kɔnɔna na Kangaba cɛ ni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba o don an b'u bɛɛ lajɛlen fo nin sanga in kɔnɔna na ka fara Mali fan tɔw bɛɛ lajɛlen kan k'a fɔ k'u bisimila u ka jabaramuso mandi Cirifila TV sanfɛ u b'u k'u ka jɛmukan mandi sɔgɔmadon don ale de ye ɲɛmada jɛmukan min bɛ bɔ ka yir'u la yasa ka se ka nisɔndiya d'u ma ani ka se ka kunnafoni fana d'u ma nisɔndiya ale kɔnɔna na an b'a fɔ k'u bisimila ni an dun k'an ye bi alamisa sɔgɔmada ta kɔnɔ. Ni cɛ Lala Kuyate n'i fo k'i waleɲuman dɔn o diyara n ye o siratigɛ la jɛmukan kɛrɛfɛ juru kosɛbɛ an n'an bolo maana bɔ a fɛ an n'a furu bɔ dabada la kosɛbɛ jɛmukan sigi cogo o tɛ dɛmɛbaa jɛkulu ye o dɛmɛbaa jɛkulu don cɔ Nouveau Soleil olu ka produit tiɲɛ don kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka produit Zaraw olu de b'an dɛmɛ jɛmukan in ka se ka carin ka lase diɲɛ maa ma o siratigɛ fɛ sa min ye te Zara premier ye an bɛ t'o min dɔɔni ka sɔrɔ ka segin ka na n'Ala sɔnna Gani de abe min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ ni nɛnɛ bara ni ye infusé ka ji kala k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin kɛra te jumɛn ani n b'o kun dɔ d'i ma te Zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa surprise kelen nin dɔn wa a bi yan a man kan ni sisan kɔni ye cogo da te Zara tew ka te de ye a bi san bi saba bɔ ni cɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han mɛ min bɛ yen i hakili to a la a bilenman o a jɛman o nin den ye tiɲɛ tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna budo diɲɛ Allah farafidenu jɛra ka duwa kɛ te Zara ye ma kelen ka danga mɛna budo diɲɛ ye Allah Lala Kuyate Samayira Salo ne ye ko cogoya ye kosɛbɛ ɲɔgɔn tɛ min min fɔ i bamananw de ko dugubila ka fisa ladawuli o ka fisa n'o ye Samayira n'a ma ɲɛ k'a fɔ ni jɛmukan dɔnkan ye kosɛbɛ nin y'an kɛtɔ ye ka o bɔ o sira fɛ n'o kɛra o bɛ se ka dan anw ma jɛmukan tɔ kɔnɔ an ka sɔrɔ k'a sirajan taama ni k'o nun don ayiwa o don Samayira ko kura kosɛbɛ n'an bɔra an ka dɛmɛba jɛkulu la n'o ye Nouveau Soleil te Zara ye n'an bɔra o la an bɛna an ka clip du jour la ka tila an ka bi seko ni dɔnko tigilama fɔlɔ o ye zigiri ninnu danbele de ye ko badenya segukaw ka n'u danbele wa o don dɛ ba Mamadu den kosɛbɛ ani ba Fatumata den o don an ba Fatumata ko Ala ka hinɛ o bɛɛ lajɛlen na amina ya rabbi segukaw ka nu kosɛbɛ segukaw ka torofe kɔnɔ o don kosɛbɛ baasi tɛ awɔ an bɛ taga n'u danbele ka badenya ɲɛmada don badenya wa awɔ badenya ale de ka di ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye ka di ni sanu ye ka di ni wari ye a ka di ni fɛn bɛɛ diɲɛ na ni tiɲɛ la badenya la dan tɛ o la kosɛbɛ fɛn min tɛ san o badenya b'olu ni Ala ye min latigɛ ka e ni min kɛ balimaw ye kosɛbɛ Lala Kuyate o ye Ala ka latigɛw ye o kɛlen ɲɔgɔn fu ni ɲɔgɔn safunɛ a bɛ ɲɔgɔn minɛ o juruba kelen na kosɛbɛ Lala Kuyate fa bada n'Ala sɔnna o de ye badenya ye o de y'o ye nin ye tiɲɛ ye an bɛ dɔn lajɛ o la ka sɔrɔ ka segin ka na jɛmukan kɔnɔna na ko kura nin ye tiɲɛ ye Lala Kuyate Samayira nin min ye zigiri ninnu danbele ye kosɛbɛ ko malidenw ko an ka bɛn kelen ma wallahi ko bɛnbaliya o ma yɔrɔ si jɔ o m'o jɔ dɛ madama ko sifinnakaw sini sigi ye a sigi mɛ an minnu kan ko an kana an yɛrɛ deli tiɲɛni na kosɛbɛ ni ma fili Lala Kuyate nin ye lɛgisɛ ye wallahi nin ye tiɲɛ ye Samayira n'a ma ɲɛ k'a fɔ denmisɛnnin ye sini ye bi denmisɛnnin o de ye sini ma ba kɔrɔ ye jamana jigi ye denmisɛnninw de ye Lala Kuyate o la anw de kan ka kɛ ɲanikɛlaw ye
amanga tega an yɛrɛ deli cɛnni na ka nafa sɔrɔ juguw la ani Lala Kuyate bɛ se ka fɛn min sɔrɔ joona ninnu ka sɔrɔ sɛgɛn t'a la n'i b'a dɔn kɔlɔlɔ b'a bɛɛ lajɛlen kɔfɛ wa Lala Kuyate an k'an ta kan kisi Ala ka hakili ɲuman d'a ma amina yarabi n'o kɛra an bɛ taa ɲɛfɛ o b'a to an ka sɛnsɛnla la an ka kunnafoniba la ne tiɲɛ an b'ale dayɛlɛ Samayira o don sɔgɔmada in na n'an ye kunnafoniba dayɛlɛ i n'a fɔ don tɔw an bɛ essor ta o don n'an y'o ta Samayira min bɛ tali kɛ an ka jamana kuntigi général d'armée Assimi Goïta ale ka baɲuman walew n'o ye évite sociale du président de la transition ye o siratigɛ fɛ a y'i kɔngɔn fa k'a ton tuguni min bɛ tali kɛ dala dumuni sigiyɔrɔma 800 o de taara k'o di Kati kan fo ka taa se génie militaire kan o mɔgɔw ma Lala Kuyate hali bi an bɛ to sunkalo ɲɛbila baaraw kɔnɔna na kosɛbɛ an da sera a ma yɔrɔ na ka yira k'a fɔ anw ni sunkalo tɔ o de ye panko kelen ani ɲɛwawa ye Lala Kuyate o hukumu kɔnɔna na n'a ma ɲɛ k'a fɔ maa sɔmuni o tɛ suba ye wa Lala Kuyate a bɛ bɛn nin waati na sunkalo ɲɛsigi baaraw olu ka kɛ o hukumu kɔnɔna Lala Kuyate n'i ye a ta k'a lajɛ an bɛ kalo min na maa dama fɔ sunkalo ma ɲɔgɔn dɛmɛ o de kanunen don kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔna Lala Kuyate min bɛ tali kɛ yafuma b'a la Mali jamana kuntigi général d'armée Assimi Goïta kabini février tile 6 tɛmɛnen ye Lala Kuyate dɛmɛ ɲɔgɔnya min bɛ kɛ a fɛ ka ɲɛsin jamanakɔnɔdenw fan caman ma Lala Kuyate ka sanga ni a ka réseau social ye a baaraw a nun donna a fɛ Lala Kuyate a ko n'i ye a ta k'a lajɛ dɛmɛ in kɔni a t'a mɛn ka ɲɛsin jamana marabolo bɛɛ lajɛlen ma ka fara Bamakɔ faaba kan a ko Lala Kuyate o siratigɛ n'i ye a ta k'a lajɛ min bɛ tali kɛ Bamakɔ kɔnɔna na o ta kɛra yan Lala Kuyate o kɔfɛ o taara Moti do kɛra Moti Lala Kuyate min kɛra kunu an kɔrɔ o fana kɛra Bamakɔ yan nka n'i y'a ta k'a lajɛ o kɛ yɔrɔ min na o bɛ tali kɛ yafuma b'a la Lala Kuyate i da sera ma koyi a ko o taara ka ɲɛsin mɔgɔ minnu ma olu de ye Lala Kuyate mɔgɔ minnu banna kɛlɛ daga kan n'u bɛ tali kɛ an ka wolomasiri tabaw la olu ka denbayaw Lala Kuyate fo ka se yafuma bɛ paramilitaires ma ka bɔ génie militaire kɔnɔ ani kate kan militaire Lala Kuyate dɛmɛ in taara ka ɲɛsin olu de ma a ko n'i ye a ta kala Lala Kuyate baara in i n'a fɔ ladala a bonya kun t'a mɛn ka di Agibu Dambele ma min kɔni ka wuli ka jɔ ɲɛsin bɛ jamanakuntigi ka dɛmɛ baara ni k'a yakubaya jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ Lala Kuyate o kuma kɔnɔna na ka fara a kan jamana ɲɛmaa caman kun bɛ kɛnɛ kan fo ka se ladala dugutigiw ma a ko Lala Kuyate min bɛ tali kɛ au total ce sont 800 kits alimentaires qui ont été distribués à 500 bénéficiaires du génie militaire et 300 bénéficiaires du camp de Kati o tɛ ga 800 buɲɔgɔn ye wa a ko Lala Kuyate kunu min bɛ tali kɛ jamanakuntigi la a ye a kɔngɔ fa k'a to dala dumuni na sira caman fɛ ka taga ɲɛsin ga 800 buɲɔgɔn ma Lala Kuyate wolomasiri tabaw ka bɔ olu yɔrɔ a ko 500 ɲɔgɔn o bɛ Lala Kuyate génie militaire o kofɔ k'a fɔ 300 o bɛ tali kɛ ka ɲɛsin Kati kamo a ko Lala Kuyate min taara ka di o ma o kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen a ko o gɛrɛsɛgɛ kɛra min ye o de ye malo 50 bɔrɔ 1 ɲɔ 50 bɔrɔ 1 Lala Kuyate sukaro 50 bɔrɔ 1 ani tulu bidɔn o litre 20 a olu ka sunkalo baara saw kodi a pewu maa kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ni sɔrɔ sunkalo la i mago na jɔ malo la a na jɔ ɲɔ la a na jɔ sukaro la a na jɔ tulu la wa banna Lala Kuyate Samayira an yɛrɛ tun kan ka taa aramɛ kun o tuma na e fana tɔgɔ b'a la wa est-ce que Lala Kuyate a ko n'i ye a ta k'a lajɛ a ko Agibu Dambele ko ni kelen ka kɔrɔfɔ ta a ye a yira k'a fɔ Lala Kuyate an bɛ waati min na o de ye sunkalo ɲɛbila baaraw ye a ko hakilina ye maa kan ka fɔ ni k'a tare a ko jamanakuntigi baara in bɛ kɛ a fɛ janko ka se ka yakuma b'a la makari ani hinɛ ni k'o boloda ka ɲɛsin maaw ma Lala Kuyate nin waati in na minnu ni a ka kan a ko hukumu kelen kɔnɔna na a labanna ka wele da maaw ye minnu gɛrɛsɛgɛ donna a la janko Lala Kuyate soɲɔgɔn minnu m'a ye o kɛrɛfɛ ni olu ma dɔɔnin sɔrɔ ka bila daga kɔnɔ don min na Lala Kuyate an ka nin tila a ko Lala Kuyate ko u b'a fɔ cogo di bamanankan na de c'est à dire que mɔgɔ tɛ jɔ tilali la quoi an ka a bɛ fɔ cogo di a k'a ka dɔgɔ o de bɛ jɛ cɛ ko a ka dɔgɔ o de bɛ jɛ cɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ Lala Kuyate o hukumu kɔnɔna na minnu gɛrɛsɛgɛ donna a la sigiɲɔgɔn min m'a ye o la don min na ni o ma fɛn sɔrɔ ka bila daga kɔnɔ Lala Kuyate ko o ko ni ka hinɛ olu la min bɛ taa kɛ kuma b'a la colonel major Birima Samake la service social des armées o ɲɛmaaya bɛ ale bolo bi baara in kɔni kelen ko ni kelen ale y'a yira k'a fɔ Lala Kuyate nin kɛwale a ko nafaba de bɛ nin na n'i y'a ta k'a lajɛ minnu b'a sɔrɔ Lala Kuyate a bɛ olu
olu ni mu lafiya o tile fila in kɔnɔ wa a bɛ a yira k'a fɔ hali bi jigiya bɛ u ye maadama minnu somɔgɔw ko nin tɛna walima minnu somɔgɔw banana a ko Lala Kuyate a bɛ a yira k'a fɔ jamana jan bɛ o la a ko hukumu kɔnɔna na a ye jamanakuntigi fo ni k'a wale ɲuman dɔn a ko maa minnu gɛrɛsɛgɛ donna o la Lala Kuyate o hali bi u sɛnɛ hukumu kelen kɔnɔna na olu kɔni ye duwawu de ta ka ɲɛsin yafuma bala jamanakuntigi ma ni ka se ka duwawu ta ka ɲɛsin ba Maliba ma janko bɛɛ ani basigi bɛ se ka na cogo min na Lala Kuyate ka maa hakili jigin k'a fɔ anw ni chrétiens ka sunkalo ani silamɛw ka sunkalo o Lala Kuyate an kɔni kɛ min ka kunsin a ma an o fila bɛɛ lajɛlen cɛ o de ye panko kelen ani ɲɛwawa ye Alassane Sisuma ale de y'a fasiri Lala Kuyate an y'a salo ka bɔ histoire kɔnɔ ka sangana bi bɔli Samara to tɛmɛ nin kan halisa ka jamana ɲɛmaa fo a ka ni baɲuman wale ninnu na k'a ɲini jamana kɔnɔdenw tɔw fɛ ayiwa ko nin kɔni ye fuguri bɔlen ye daba ɲɛma jamana ɲɛmaa ale kɔni ye para ɲɛfɔlɔ kɛ ayiwa ni maa min y'a dɔn i se ye min ye ka se ka kɛ i sigiɲɔgɔn ye wali dɛsɛbagatɔw ye nin waati in na a nafa ka bon a baraji ka bon an b'a ɲini faamaw fɛ ka hinɛ fantanw na Lala Kuyate o hukumu kelen kɔnɔna na kana ɲini faamaw dɔrɔn fɛ dɛ i b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ Lala Kuyate maaw ka sɔrɔ tɛ kelen ye maa dɔ bɛ o tɛ faama ye ala kɛ mɛ ka dɔɔni nɔgɔya i n'a fɔ e yɛrɛ Samara ne yɛrɛ mɛna sukaro kilo 5 di ne ma sisan o bɛ diya ne ye sa Lala Kuyate o kumana e b'a fɛ ka i yɛrɛ de ko ten ko maa dɔ tɛ faama ye nka ko ala kelen bɛ ka dɔɔni nɔgɔya ma ala kelen bɛ ka dɔɔni nɔgɔya i ma bi i fana ka kelen sigi ɲɔgɔn na Samara ne bi yan Musa Tarawele bi yan hali n'a kɛra sukaro kilo 10 ye k'a ye nin a k'o tila Samara o baraji da ala de b'o dɔn dɛ Lala Kuyate ayiwa ala k'a bila i ka binjani na k'a sɔrɔ an ɲɛ maa ye fɔlɔ kɔni o se bɛ Dali Masa ye kosɛbɛ Lala Kuyate k'o sababu kɛ anw ye n'ala sɔnna an tɛ nin waati in na sɛnɛfɔkɛ yɛrɛ ma ko bɛ sɔn ka jɔ a la o a yɛrɛ bɛ fɛ k'a tɛgɛ bila ta la k'a ta ni n y'o sɔrɔ jamana in bila ma a tɛ tɛmɛ an ka tigɛ bila ɲɔgɔn jufa la de a ma nɔgɔ n'ala sɔnna ala bɛna kɔfila dɔ la awɔ ala ye hinɛ Masa ye Samara an bɛ taa ɲɛfɛ an b'an tɛgɛ don indépendant kɔnɔ n'an y'an tɛgɛ don yen an bɛ bɔ ni jumɛn ye o de ye mairie du district ye Samara mairie du district kɔnɔna na min bɛ tali kɛ Marc Dabou la ale kɔni taara ka se ka bila ka se ka mairie du district kow kɔni ɲɛnabɔ nin waati in na Lala Kuyate bi ta ye sɛnɛfɔkɛ a bɛ komi ma to Zara min ka ɲɛ dɛ ayi kana jigin an tɛ tila ka kɛ Lipton Zara ye Lala Kuyate farikolo bɛ sɛgɛn a bɛ sɛgɛn k'a daminɛ tɛnɛ kana bila bi la a y'anw ta ye tɛnɛ ni tɛnɛ don a daminɛ tɛnɛ ka taa bila tɛnɛ na e yɛrɛ b'a bɛɛ awɔ a bɛ sɛgɛn wa an bɛ se dɔgɔkun labannaw kuma o kuma o b'a sɔrɔ tiɲɛ ne yɛrɛ la Lala Kuyate farikolo murutira e man ye halo ba la bi n'i taara so i bɛ kolokolo san ka bɔbulu san k'o tobi k'i ko la n y'a di ma ni barika ye n y'a mɛn ni barika ye Lala Kuyate an bɛ taa indépendant kɔnɔ ko ni a ta lajɛ min bɛ tali kɛ i y'a fama bɔ Lala Kuyate y'a fɔ cogo min na ST ale a ye kalamukala ta dabaji la ni k'a su ni ka sɔrɔ k'a nɔbila kɛ a ko Lala Kuyate an ka taa Bamakɔ mairie ba kɔnɔna na a ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ mairie Lala Kuyate baara minnu kɔni b'a la ka kɛ a kɔnɔ mɔgɔw de bɛ suganti Lala Kuyate o ko ma ko chargé d'expédier des affaires courantes a ko Lala Kuyate ka se ni o de hakilina ye min bɛ tali kɛ février tile 6 sanba 2026 tɛmɛnen na jamana ɲɛmaaw kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali jamana ministère min kabara bɛ taa ka ɲɛsin jamana caman bolo baaraw ma Lala Kuyate o bɛ tali kɛ général de division Abdoulaye Maïga a ko Lala Kuyate a ko ni a ye tɛnɛ ta ka da Marc Dabou kan Lala Kuyate janko ka se ka bila mairie-ba o kunna janko a ka se ka tɛmɛ ni baaraw ye o kama ko expédier des affaires courantes Lala Kuyate a ko Marc Dabou yɛrɛ jɔn don a ko administrateur civil don a ka di ye a fɔ membre du corps préfectoral don Lala Kuyate Marc Dabou wele kɔni bilara a ma janko a ka se ka na nɔfɛtugu kɛ baaraw la Bamakɔ mairie-ba kɔnɔna na ka sanga ni ɲɛmaaw ye minnu fɔna a kɔ n'u y'a bila yɔrɔ min na Lala Kuyate a ka se ka baara ta o nɔgɔnin fɛ ni ka tɛmɛ ni a ye Lala Kuyate ka se ka baara bɔ baara kɛ janko jamakɔnɔdenw bɛ se ka o ni dugɛ sɔrɔ la cogo min na a ko n'i ye a ta k'a lajɛ Lala Kuyate Marc Dabou kɔni a ka nali a bɛ dɔgɔkun kɔnɔ n y'a fɔ cogo min na n'a ma ɲɛ k'a fɔ mairie-ba nin waati in na a b'a la ka ɲɛmɔgɔ de b'a la k'a falen Lala Kuyate n'i nana n'i ka kuma banna Lala Kuyate i bɛ taa maa wɛrɛ bɛ na a ko olu kun kɔnɔna Marc Dabou ale kɔni a ko nin nana ka ko nin ye Marc Dabou a bɛ deli ka kɛ maa min ye o de ye secrétaire général ye ministère des transports et des infrastructures a
ko Malick Dabo bɛ deli ka kɛ Mali jamana ministre min kɛbara bɛ taa ka taa ni segin ma o secrétaire général ye a ko ka fara o kan a bɛ kɛ conseil technique ye primature kɔnɔna na a ko ka fara ninnu bɛɛ lajɛlen kan a delila ka kɛ coordinateur du projet décentralisation et bonne gouvernance Lala Kuyate a ye o ɲɛmaaya kɛ olu bɛɛ lajɛlen b'a sɛbɛntiya k'a fɔ Lala Kuyate tigɛ taara ka ɲɛsin maa min ma ka n'a bila mairie kunna Lala Kuyate ko filima kɛ ko maa dɔ min bɛ ka na ni dɔnta ye maa dɔ Lala Kuyate a delila ka baarabaw kɛ jamana kɔnɔ wa Lala Kuyate ni Ala sɔnna ma dana min filɛ ka da a ka jamana ɲɛmaaw fɛ ka n'a bila Bamakɔ mairie kɔnɔna na Lala Kuyate ko a n'a a minɛ ni k'a fa a ko n'i ye a ta k'a lajɛ ale kɔni ka nali o bɛ kɛ sababu ka se ka maa min kɔni ni ka o bilasira o de ye Abdoulaye Mahamani ye Lala Kuyate o de tun bɛ yakumaba la jɔyɔrɔ in na sani Malick Dabo kana Lala Kuyate hukumu kɔnɔna na ko Malick Dabo kɔni ale nalen filɛ ko kura ka taga bila mairie kɔnɔ a baaraw kɛ kabini février tile 6 o tɛmɛnen ye kosɛbɛ Samayira ko Malick Dabo ka danga na baara minnu kalifalen filɛ la ka dugawu kɛ Ala k'olu k'a bolo wasa amina yɛrɛ ka laɲiniw bɛɛ sabati Samayira an bɛ to indépendant kelen kɔnɔ an bɛ taa lakana ko bina kun kan a yirala k'a fɔ min bɛ tali kɛ Bamaci tigilamɔgɔw kɛlɛli la Segu marabolo ani Tɔnbɔkutu marabolo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka cɛdenw ye wulikajɔ sabati ka se ka Bamaci tigilama caman kɔni olu ni diɲɛ fara kɔni o cɛ Lala Kuyate a ko mɛ deli ka nin yɔrɔnin fɔ ye wa n tɛ sɛgɛn a foli la ka taama to senna bolo FIFA o jɔ man di Lala Kuyate n'a ma ɲɛ k'a fɔ o bɛ o cogo la maa jugu minnu n'a mɛn yafama bɛ diyagoyanin fi k'a fɔ o bɛ na ni o diinɛ faso Mali kɔnɔ Lala Kuyate o siratigɛ la o ni u ka gɛlɛyabadenw a ko wulumasiri tabaw kɔni wuli bɛ ka jɔ su ani tile donc Lala Kuyate ka se ka o nɔbɔ o ɲɛ da o ka yɔrɔ min na Lala Kuyate o ka o ni diɲɛ fara ɲɔgɔnya a ko Lala Kuyate hukumu kelen kɔnɔna na ni ye a ta ka lajɛ an ka taa Segu Sido ani Bazando ka se Tɔnbɔkutu marabolo ba ma a ko Lala Kuyate ye min bɛ tali kɛ an ka wulumasiri tabaw la olu kɔni u ye susuru sɛbɛkɔrɔ kɛ min kɛra sababu ka se ka diinɛ faamucogojugu maa ninnu caman k'o bila yakumaba lahara o gun kan Lala Kuyate a ko ni ye a ta ka lajɛ fasirikɛba o de ye Abdoulaye Jara ye a ka sanga ni a ka kalamukala ye a ye a yɛrɛ k'a fɔ kunnafoni sɔrɔ cogoya la ko Lala Kuyate ko wulumasiri tabaw kɔni ka sanga ni u ka baaraw lamagamagaw ye o ɲɛ dara janfajugu kɛba ninnu dɔw kan kabini tarata don tɛmɛnen ye Lala Kuyate a kɛra ka sanga ni u ka jamana tangani baara dɔw ye min sen fɛ o ɲɛ sura maajugu ninnu kan ɲɔnɔ o marabolo kɔnɔ Lala Kuyate a ko n'i ye a ta ka lajɛ maajugu ninnu kɔni o kun taa mɛ tuma b'a la isolen da yiri tubaw dɔw kɔrɔ yɔrɔ mun na ni o b'a la ka to ka ladilikanw di ɲɔgɔn ma jango ka se ka janfaw ni ka olu siri kokura a ko wulumasiri tabaw ɲɛ su o kan olu y'u to sani dugu cɛ ni ka susulu ni ka nati Lala Kuyate o kɛ min kɛ jugu caman kɛra lahara dugulen ye bawo bɔnɛ banfilɛ taara ka cogo caman kunna Lala Kuyate min fɔ ye o kɔni kɛra sababu k'u bila sunɔgɔ dabilabali o la ko ka fara o kan o bolokɔfɛnw caman laban wulumasiri tabaw ye olu caman daji Lala Kuyate n'i ye a ta ka lajɛ a ko a ye mɛn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Katibaji Masina olu minnu ni groupe jeunes maaw bɛ baara ɲɔgɔn la a ko olu ka maa dɔw don a ko bawo yɔrɔ kɔfɛlen na olu de ka lamɔlamɔgɔw de ka ca Lala Kuyate ka sanga ni u ka diyagoyanin fin tare k'a da dugumɔgɔw caman kun a ko Lala Kuyate ni n'an bɔra Segu Sido ani Bazando a ko i b'a ye k'a fɔ o waati kelen na wulumasiri tabaw o ye jatigɛwale kɛba maa 30 ani kɔ bɔ ɲɔgɔn kɔ olu ni diɲɛ fara ɲɔgɔnya Lala Kuyate n'i ta k'a lajɛ hali bi o fana kɛra Segu marabolo kɔnɔ tumana min na o b'a la ka to ka fɛɛrɛ kɛ ka ba tigɛ k'a fɔ k'o bɛ taa fan wɛrɛ fɛ wulumasiri tabaw an ye olu ni diɲɛ fara ɲɔgɔnya a ko février tile 9 tɛmɛnen a ko Tɔnbɔkutu marabolo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya leerekaw fɛ yen a ko wulumasiri tabaw yen ko kura Lala Kuyate o ye bɔnɛ banfilɛ ta ne ka congo o caman kunna ye Lala Kuyate olu bilama o kɛmɛ lahara dugulen ye a ko ka fara o kan u ka kɛlɛkɛfɛnw caman labanna ni k'a tiɲɛ o bolo Lala Kuyate minnu cɛla i b'a ye k'a fɔ o kɔni kɛmɛ ka pɛrɛn bila ninnu caman o kun b'o bolo a ko an ka wulumasiri tabaw ye olu caman tiɲɛ a ko ka fara o kan o ka Lala Kuyate o ka yɔrɔba dɔ bɛ yen o ko ma ko dépôt wulumasiri tabaw fana ye o yɔrɔ in susu a taara sɔrɔ o ka tajiw caman de bɛ bila yen ka fara o ka maramafɛnw caman kan Lala Kuyate o kun bɛ leere marabolo kɔnɔna na Abdoulaye Jara ale de y'a fasiri Lala Kuyate an y'a salo ka bɔ indépendant kɔnɔ ka sanga n'o ka bi bɔli ye Samayira a tɛ tɛmɛ nin kan hali bi an ka finitigiw Ala k'u fanga se jugu la jugu Ala k'u se b'a bolo Samayira o la sa an bɛ nouvelle horizon ta n'an y'o ta Samayira min bɛ tali kɛ Bamaci tigilamaakɔrɔ 60 bɔɲɔgɔnko ye yɛrɛ Mamudu Tile minnu kɔni tun ye marifa ta u faso kama
bi olu kɔni kɛlen no ka marifa bila Tomiya marabolo kɔnɔna na k'u kunda Segu marabolo kan o na kun ye min ye o de ye k'a fɔ an kɔni nana de ka fara faso Mali kan Lala Kuyate walasa an ka se ka jɛ ka juguw kɛlɛ ko bon ko ni kogo pɛrɛnna basabu do dɛ kosɛbɛ Lala Kuyate fasiri an b'a ta ni an y'a ta an bɛ don nouvelle horizon kɔnɔ Mahamani Touré ale de y'a fasiri a ko Lala Kuyate ni a ta ka lajɛ ka sanga ni ale ka kunnafoniw faralen ɲɔgɔn kan e b'a ye k'a fɔ maa minnu kɔni ko murutila kuma dɔ la ka se k'a fɔ ka kɛlɛ fari da ka ɲɛsin faso Mali ma Lala Kuyate a ko o maa 60 bɔ ɲɔgɔn ko a ko sifinnakaw la Lala Kuyate o ko ni yakuma b'a la o ko ni ye seginso bolo da Lala Kuyate a ko o baaraw kɛra o fɛ san 2021 ka taa bɛn san 2022 la a ko Lala Kuyate o ko ni o jatew dɔnna nin cogo la ka bɔ Tomiya o cercle kɔnɔna na a ko Lala Kuyate hukumu kɔnɔna na o filɛ ka yakuma b'a la faso kanu donna o dusukun na o filɛ ka maramafɛnw bila ni ka segin so ni ka o bolo da hukumu kɔnɔna na o ye o kun da Segu Sido ani Bazado kan Lala Kuyate kabini tarata don février tile 10 tɛmɛnen ye Lala Kuyate o ka laban ka bisimila min bɛ tali kɛ Nuhumu Jara fɛ o de ye Segu Sido ani Bazado o yɛrɛ mara k'a fɔ o ma ɲɛmaaba ye Lala Kuyate a ko n'i ye a ta ka lajɛ kunnafoni y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ place de l'indépendance la a ko Lala Kuyate Segu dugu kɔnɔna na a ko maa caman sani mɔgɔw k'a faamu a ko Lala Kuyate siranya kun b'a la ka na maa caman dusukun na maa dama k'i minnu kɔni ka so u ka place de l'indépendance la a ko caman kɔni kun b'a la ka hakilina jugu miiri ka ban a ko Lala Kuyate ka sanga ni sifinnaka ninnu caman yelen ye o waati in na Lala Kuyate nin yɔrɔ kofɔlen na a ko nka monsieur le maire a ye o nɔngɔn fɛ a nana ni ka se ka basigi ni ka o kɔrɔfɔw ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma Lala Kuyate ni ka jira k'a fɔ a ye ninnu nan tɛ juguma la Lala Kuyate o nana de ka se ka fara faso Mali kan Lala Kuyate ka sanga ni maramafɛnw bilali ye u kɛmɛ ka minnu ta jamana o juguya la Lala Kuyate ni ye a ta k'a lajɛ o ko ma ko processus de DDR Lala Kuyate ni ye a ta k'a lajɛ o siratigɛ la o processus i y'o kɔrɔ dɔn wa a ko o de ye désarmement démobilisation et réintégration o de ye ka maramafɛnw bila ka fara ɲɔgɔn kan ka na don yafuma bala ka fara fasodenw kan an ka diɲɛ ka jamana baara Lala Kuyate a ko n'i ye a ta k'a lajɛ o nakun de ye jango ka se ka ɲɛsin Segu o antenne min bɛ Segu n'u bɛ tali kɛ antenne de désarmement et démobilisation et réintégration de Segu Lala Kuyate o kan ka taa yen de jango o jatew ka se ka fara ɲɔgɔn kan k'o dɔn Lala Kuyate ka maaw kɛ jigin k'a fɔ baara in yɛrɛ ni a ta k'a lajɛ Lala Kuyate min bɛ tali kɛ a bɔra min donna kabini novembre tile 20 ye san 2025 a ko n'i ye a ta k'a lajɛ Lala Kuyate a baaraw kɔni bɛ don hukumu kɔnɔ hali bi o de ye ka se ka jamanakɔnɔdenw fara ɲɔgɔn kan bɛn ani basigi o dakun kan janko Lala Kuyate cogo min na accord o ko ma ko depuis accord de paix n'a ma ɲɛ k'a fɔ an kɔni an ye o bila dɔfɔ kɔnɔ an ye sirakɔrɔ minnu bɔ janko ka se ka bɛn ani basigi nati ani ɲɔgɔn cɛ a ko Lala Kuyate a bɛ ye o de hukumu kɔnɔna na a ko n'i ye a ta k'a lajɛ a bɛ kɛ sababu ka se ka 2000 o joli ex combattant kɛ mɔgɔ ba fila a ko baara in ta mɛ ka ɲɛsin olu de ma janko Lala Kuyate Mali jamana kɔrɔ yan fan fɛ ani a tile bi yan fan fɛ cogo min na ka se ka o salo ka olu hakili da ɲɔgɔn na u ka maramafɛnw bila Lala Kuyate u ka faso kanu u ka faso kanu minɛ ni dusukun ye ka se ka na faraja fama fasodenw kan an ka diɲɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Mahamani Touré ale de y'a fasiri Lala Kuyate nouvelle horizon kɔnɔ ne ni e an y'a bɔ yen de i y'a dɔn ayiwa Samayɛrɛ a tɛ tɛmɛ o kan ka dugawu kɛ k'a fɔ k'u nali min filɛ Ala ka kɛ hɛrɛ ye Ala ka hakili ɲuman d'a ma halisa Samayɛrɛ faso ko don n'i ye fɛn fɛn k'a la bɔnɛ tɛ ayiwa an bɛ so an bɛ ɲɔgɔn ko ta Samayɛrɛ kosɛbɛ n'a ye Bamakɔ wula ta an bɛ taa Kayi marabolo kɔnɔna la Samayɛrɛ ka sanga ni yuruguyurugu kɛmɛli ye Kayi marabolo kɔnɔ wulikajɔ dɔw sabatira nin kulu maaw fɛ ka se k'u tɛgɛ da taji dɔw kan minnu kɔni tun bɛ ka labɔ ka sɔrɔ a ma kɛ yamaruya kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayi marabolo kɔnɔ awɔ Lala Kuyate sira min bɛ taa Awuru ka bɔ Kayi ka taa Awuru o kɛwale in kɛra yen de a ko n'i ye a ta k'a lajɛ kibaruya a jira k'a fɔ Lala Kuyate k'a fɔ maa dɔw kɔni n'a ka di ye selon des sources dans la région les hommes du contrôleur principal Tapa Ouri Demba Diallo directeur régional de la police nationale de Kayi ont intercepté un important stock de carburant destiné à un trafic illicite a ko Lala Kuyate an ka taa Kayiba Jabate a ko yen ni
a taga lajɛ min bɛ tali kɛ contrôleur principal de police Tapa Uru Demba Diallo n'a ka di a fɔ Tapa maa caman b'a dɔn o de la bon a delila ka 6e arrondissement a y'o kɛ anw fɛ Korofina yan Lala Kuyate fulakɛ a n'a ka cɛdenw Lala Kuyate a ko ni a taga lajɛ u ye tigɛ da yafima b'a la essence bidon caman kan Lala Kuyate bidon caman min kɔni maa caman ka ye t'a la ka yira k'a fɔ a kun tɛ la ka bɔ sariya kɔnɔna na a ko ni a taga lajɛ maa kɔni bɛ ka yɛrɛ ɲini k'a fɔ taji kun bɛ ka taa min a ko jɔn kun bɛ ka bɔ ni a ye Lala Kuyate a bɔ kun ye mun ne ye a ko jɔn ye diɲɛ di essence bidon ninnu ka bɔ a ko olu ɲininkaliw de b'a la ka kɛ maa caman fɛ a ko Lala Kuyate ni a taga lajɛ a ko kumana min na Tapa Diallo a ka cɛdenw o kɔni bɛ deli ka to ka lamɔgɔw kɛ Kayiba Jabate ani a nɔnkandugu bɛɛ la Lala Kuyate ka se ka larawiliw ni k'o kɛ o ye patrouille ye a ko o don de sen fɛ Lala Kuyate o kɔni ɲɛ dara katakatani boloba dɔ kan sirakun dɔ fɛ min bɛ Awuro ani Kayi cɛ a ko o motobola ɲɛ su polisiw kan ale ye sɛntiga fisaya ni kolaba ye ka moto bila ne ka yɛrɛ ɲɛ Lala Kuyate ne kɔni ma ni ɲɔgɔn kɔni ye a ko o kɛra min kɛ a ko Lala Kuyate polisilakaw n'u taara gɛrɛgɛ kuma bala moto in na o taara sɔrɔ Lala Kuyate essence bidon caman de kɔni tombé moto in kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen o famɛ ka nafa o da kɔrɔ Lala Kuyate a ko ekulo ɲɛlɛ jɔ a ko ni a taga lajɛ a ko le bilan de la fouille est sans appel a ko 60 bidons de 20 litres o joli 60 bidons de 20 litres. Oui, ça c'est 20 litres bidons bioro. Voilà, 20 litres. Bon. Et ça c'est 20 litres bidons bioro. Bioro. Soit un total de 1200 litres. Litri bakere. Awani kɛmɛ fila. Ani kɛmɛ fila. Kosɛbɛ. A ko a bɛɛ bɛn o de ma essence la. A ko Lala Kuyate n'a ma ɲa k'a fɔ motobola kɔni ye sɛntigɛ ani kolabata a ko polisilakaw ye nin essence in kɔni salo a kana taa yɔrɔ min na ka taa n'a ye ka taa bila yafima bɛ jama ɲɛmaaw ka bolo kan ka se ka sɛgɛsɛgɛliw ninnu don ko kura jango ka dɔn k'a fɔ cɛ min kɔni b'o la Lala Kuyate a ko n taara ka moto ni kɔni to nka o kɔni bɛ la ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'a fɔ ani jɔn bɛ jɛ la jɔn bɛ ka a ci ka taa essence nin ta yɔrɔ ale yɛrɛ dɔn bɛ a la wa ale ta y'a la an ka taa di ye de Lala Kuyate ɲininkali ninnu kɔni kɛ mɛ hali bi ni a taga lajɛ sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ senna jango Lala Kuyate maa minnu kɔni tun bɛ ka nin kɛwale jugu in kɔni lamara o tigɛ ka se ka da o tigilamɔgɔw kan Laya Jara ale de y'a fasiri Lala Kuyate an y'a salo ka bɔ Bamakɔ wula kɔnɔna na Samayira an bɛ fɛ ka dɔn nin yuruguyurugu ninnu kɛrɛnkɛrɛnnenya la tajiko kun kan a bɛ ban tuma min quoi jamana ɲɛmɔgɔ y'a fɔ ka jɛ bɛɛ ye ni taji feerela de walima ni bɛna baara k'a la kosɛbɛ na ni papier ye min bɛ yamaruya wallahi mais 20 litres joli 60 o fana ka ca dɛ o ka ca litre 1000 ani 200 mɔgɔ kelen ka taa di jɔn ma ɲininkali to min bɛ Lala Kuyate ne bɛ tilen ka nin fɔ ye n ko sami anw kan an yɛrɛ b'an yɛrɛ kan dɛ baasi tɛ ala ka hakilina d'an ma Amina Samayira ka se ka bɔ kunnafoni balan kɔnɔ bi an bɛ nouvelle libération ta n'an y'o ta an bɛ taa Kalabankɔrɔ yɛrɛmarakafo kɔnɔna na n'o ye Kalabankɔrɔ mairie ye a yirala k'a fɔ min bɛ tali kɛ bureau du vérificateur général ale kɔni ka baaraw sera nin mairie kofɔli in kɔnɔ min senfɛ a ye ko CFA wari miliyɔn 105 105 millions o tɛ plus de a ka ca n'o ye olu de kan ka fɛsɛfɛsɛ Kalabankɔrɔ mairie kɔnɔ ayiwa baasi tɛ n y'a mɛn ni fali kulo ye ayiwa Lala Kuyate an ka taa Bamakɔ n'a ka di yɔrɔ jumɛn de tugu dɛ Kalabankɔrɔ la commune rurale de Kalabankɔrɔ an ka taa Kalabankɔrɔ o yɛrɛ marakafo o dagayɔrɔ la kosɛbɛ n'i y'a ta ka lajɛ vérification Lala Kuyate vérification financière de la gestion de la commune rurale de Kalabankɔrɔ des irrégularités financières s'élevant à plus de 105 millions de francs CFA selon les BVG bureau du vérificateur général olu de don Lala Kuyate a ko n'i ye a ta ka lajɛ a ko bureau du vérificateur général Lala Kuyate a ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka ɲɛsin Kalabankɔrɔ o yɛrɛ marakafo ma Lala Kuyate a ko sɛgɛsɛgɛliw a bolila san hakɛ min kan o bɛ tali kɛ san 2022 san 2023 san 2024 ka na bila san 2025 fo ka se juin kalo o tile 30 ma a ko Lala Kuyate laɲini tun ye min ye o de ye ka se ka
donc a fɔ n'a sɔrɔla mairie kofɔlen tɔrɔmɔɲɔgɔnw b'a la ka don da min fɛ u bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ mɛn baara b'a la ka kɛ o fɛ sariya kɔnɔna na a ko Lala Kuyate y'a fɔ cogo min na sɛgɛsɛgɛliw kɔni bannen a yera k'a fɔ ko des inégalités financières s'élevant à plus de 105 millions de francs CFA selon le BVG. Ko sɛgɛsɛgɛliw bannen a ko bureau du vérificateur y'a yira k'a fɔ a ko million 105 ani a kunkanfɛ Lala Kuyate ko olu de kan ka fɛsɛfɛsɛ a donda jɔn y'a dun a taara yɔrɔ jumɛn na jɔn y'o bila k'a dun Lala Kuyate ko k'o de kan ka ɲɛfɔ CFA wɛrɛ million 105 ani kɔ 105 millions plus de 105 millions Lala Kuyate a ko n'i ye a ta k'a lajɛ a ko ka fara o kan a ko bureau du vérificateur général a ko des inégalités administratives o tɛ baara kɛ cogoya ye wa a ko fanga ka baara kan ka latɛmɛ cogo min na yɛrɛmarakafo kɔnɔna na a ko olu caman fana Lala Kuyate a bɛ i n'a fɔ sɔni sigira o kan dɛ a ko la mission de vérification a constaté que la commune rurale de Kalabankoro ne respecte pas le principe de sincérité budgétaire. Elle n'établit pas les rôles d'impôt forfaitaire. Le conseiller communal ne respecte pas les taux plafond des taxes communales. Le receveur percepteur n'a pas établi les états financiers de la commune. La commune rurale de Kalabankoro n'a pas respecté la procédure d'annulation d'un appel à concurrence. Lala Kuyate Nazaratana, ni Kwikiba a Franyon Kabamanagana, Ude Kafo, Lala Kuyate Dakurina Kele, Mauka Famu Kafo, bureau du vérificateur général de Kafo, Baraka Hakachumina Chumina Kalabankoro, ou Yera Makafo Kono, Ako Bara Makete, Atara Kakete, Ako Kamatemesra Monufe, Lala Kuyate Utagateme au fait ako ule keme sababu ko yanani majen chama ani fien chama yi Lala Kuyate baro ke chugo yela Kalabankoro u yere mara kafo konnana ako Lala Kuyate nambura yafuma bala irégalité administrative la ako ameta irégalité financière la ute musaka ko yewa ako la vérification également est relevée des irrégularités financières d'un montant de plus de 105 millions de francs CFA ako Lala Kuyate ni atagalage ces 105 millions là sont relatifs au non reversement de l'intégralité des frais de mariage pour un montant total de plus de 100 millions et quelques. Ako mere munu be siri furu munu be ke ako tormonyo mi be so o konana ako Lala Kuyate o kan aselo kana franyo nga ka bla wagane kono miriba chola dala Kalabankoro meri konana ako Lala Kuyate abena fo o bara o make o choyala ako ka fara o kan ces irrégularités financières sont relatives au non reversement des irrégularités des frais de mariage amo de fois ako à la non application des pénalités de retard pour un montant total de 2 millions 538 149 francs CFA. A ko Lala Kuyate na kadiye o kema ka tormonyo ko no saradaya ayira ka fo Lala Kuyate munu mado o donda fe wal man Lala Kuyate nyefo kan ka tormonyo munu don chogola Kalabankoro o yere maraka fo konana fasiri ke ba ko ni keme ka jara tigeya chogola Lala Kuyate mi metale ke kayira ka fo ko bureau de vérification o de ayira ka fo ko nyefo kan ka o tormonyo o lu kunga mi metale ke Kalabankoro yere maraka fo konana ako Lala Kuyate dakurina kere kayira ka fo bureau de vérification général aka sega olu ya yira ka fɔ sefa wɛrɛ million 105 ana kunganfɛ ako olu de dondaw kan ka ɲɛfɔ Kalabankoro yɛrɛ mara ka fɔ kɔnɔna na Samara Fasiri Keba n'a ka di Lala Kuyate maa min mako bɛ nin na an y'a sɔrɔ ka bɔ min kɔnɔ o de ye nouvelle génération ka sɛgɛn ni o ka bɔli ye Lala Kuyate ni maa min mako bɛ a la n'i ye a sɔrɔ o ka page ɲama page sabanan Fasiri a b'o de kɔnɔna na ni maa min ye nouvelle libération sɔrɔ o ka page sabanan Lala Kuyate a b'o kɔnɔna na ne m'a sɛbɛn dɛ e ni ne an ta kɛra lakali an ye min ye an y'o de bɔ o kɔnɔ Fasiri filɛ n'a sɔrɔ min na y'a bila ye ayiwa an ka bila ye Samara k'i fo k'i barikada a diyara n ye Fasiriw kɔni u sɛbɛkɔrɔ walawala la baasi tɛ a tɛ tɛmɛ nin kan k'a jigiya k'a fɔ kanubagaw u ye faamuya sɔrɔ bi kunnafoni ko ale taabolo la o b'a to sɛgɛnnafiɲɛbɔ dɔɔni an b'o kɛ ka sɔrɔ ka segin ka na jɛmukan kun filanan kɔnɔna na awɔ ne ye Désara de ye ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu Media gɛrɛ baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye den min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star ye dɛ mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa ne dumuniw timiya ne
de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ. aw yɛrɛ fɔ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de ta n'aw ka dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalaɲɛ sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ. Zara ye nouveau soleil SARL ka produit dilannen ye. Lala Kuyate. Samaira. Nin tɛ baasi ye. Nin t'o ye dɛ. Kunnafoni gafe. An kɔni an sera ka min fara ɲɔgɔn kan bi. O de ye nin ye. O de ye nin ye. Kosɛbɛ. Nka ni maa mako bɛ hali bi kunnafoni tɔ la. Awɔ. An filɛ ka kunnafoni gafe minnu kalan. Kosɛbɛ. Ka daminɛ essor la. Awɔ. Ka na se indépendant ma. Nouvelle horizon. Soir de Bamako. Fo ka se nouvelle libération ma. N'i ye o kelen-kelenna sɔrɔ. I bɛ kunnafoni ninnu tɔw y'o kɔnɔ. Awɔ. Lala Kuyate ka segin a kan ne ni e an m'a sɛbɛn. Kosɛbɛ. A bɛɛ bɛ o kɔnɔna de la. Awɔ. N'i ye o kelen-kelenna sɔrɔ. I n'a tɔ sɔrɔ a kɔnɔ. Min fɔ ina o sɔrɔ o kɔnɔna na. O ye tiɲɛ. A dɔw yɛrɛ la an t'a bɛɛ fɔ. Awɔ. An bɛ a kumabaw de ta k'olu fɔ. Kosɛbɛ. E ma ko m'a jɔ kun na. Awɔ. I b'o bɛɛ sɔrɔ a kɔnɔ. N'Ala sɔnna. Lala Kuyate o la o b'a to an ka taa dugu kunkanko kɔnɔ. An bɛ t'o kɔnɔ. An k'a ma ko rubrique société. Kosɛbɛ. Ka sanga ni bi jɛmukan ye. Awɔ. Ayiwa Samaira i y'a fɔ cogo min na an bɛ don an ka bi rubrique société kɔnɔ n'o tɛ dɔwɛrɛ ye an bɛ fɔ kanubagaw ɲɛna n ko sanga ni waati jɛmukan in kɔnɔna na a ka d'an ye ka se ka taa don dugu kɔnɔ ka jamana kɔnɔden dɔw ka hakilinaw ɲininkali kɛ ka se ka n'o da kanubagaw tulo kan an b'a dɔn k'a fɔ o fana bɛ baro in diya kosɛbɛ siratigɛ fɛ an ka bi ma fɔlɔ o de ye Dirisa Kulubali Badiri hakili la a ka hakilinaw an y'o fɔ yan Samaira a ka di maa caman ye bari ka d'a kan i bɛ tɔmɔta caman de sɔrɔ a kɔnɔ. Waati in na mɔgɔ caman de bɛ k'an ɲininka ko a ko Badisa ko famana ma dɛ. Ko famana Badiri ma. Ne ko Badiri bɛ yen. Ko baasi t'a la. Ala b'a n'a ta ka kɛ jɛmukan in mana bɔla ye Samaira. Anw yɛrɛ de ma se Badiri ma fɔlɔ. Yarɔ. Ɲɔn tɛ ko baasi foyi tɛ Badiri la. A banna. A bɛ Bangoni Janginɛbugu la yen. Kosɛbɛ. An b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn. Ko t'a la yen. Ayi foyi t'a la. Anw yɛrɛ de ma s'a ma fɔlɔ. A banna. A ka laseli dɔw de b'an bolo yan. Kosɛbɛ. Olu o kɛra a mɛnna. Awɔ. An bɛna kanubaw tulo nɔgɔ bɔ. Tulo nɔgɔ bɔ n'olu ye. Kosɛbɛ. U ka se ka faamuya sɔrɔ adamadenya taabolo dɔw kan. U b'an dɛmɛ an ka diɲɛlatigɛ la. A b'an dɛmɛ an ka sigidaw kɔnɔ. An ka ba Dirisa Kulubali lamɛn. O bɛ bɛn. Fɛn damadɔ de bɛ fɔ adamadenw k'o jateminɛ ni e ka o jateminɛ cayara a ka ca Ala fɛ furusa tɛ caya a fɔlɔ e bɛ muso ɲini yɔrɔ min na kabila min kɔnɔ i k'a lajɛ fɔlɔ ale ka kabila ani aw ka kabila e sugu bɛ ɲɔgɔn ta bari mɔgɔw lamɔyɔrɔ tɛ kelen mɔgɔw lamɔcogo tɛ kelen donc la aw ka lamɔ bɛ cogo min na ani ninnu ka lamɔ bɛ cogo min na e kan k'o de jateminɛ avant que i ka woro bɔ fɔlɔ ni danganiya lɔ kan i bɛ sɔrɔ ka woro bɔ. Woro bɔlen kɔfɛ muso ladolen kɔfɛ ka taa so kɔnɔ e fɛ fɛn damadɔ bɛ yen i kan k'o fana jateminɛ pour que furu kana sa wala pour que furu kɛlɛmisɛnnin kana caya a fɛn fɔlɔ i kana muso sabute n'i ye muso sabute dɔrɔn a b'i nege bɔ muso la a fɛn filanan e k'i jija i kana a sɔgɔbɛ tuma bɛɛ n'a ye fɛn dɔ kɛ i b'a kɛ komi i ɲɛ t'a la. Mais kuma o kuma n'a ye fɛn kɛ fo e ko o sɔgɔbɛ ko sɔgɔbɛ la i ka furu tɛ sa si tɛ se ka caya bari f'i ka tɛmɛ ko kan hadamaden n'i ma tɛmɛ ko kan i tɛ se ka koja sɔrɔ a fɛn sabanan e ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ yafa n'a ye ko k'i la i yafa a ma n'a ye ko k'i la e ka yafa a ma tant que e ma kɛ mɔgɔ ye min bɛ yafa e ka furu tɛ se ka si sɔrɔ muso fana ka kɛ mɔgɔ ye min bɛ yafa i bɛ tɛmɛ ko kan i bɛ yafa. A fɛn naani na e ka kɛ mɔgɔ ye fana min bɛ cɛ ka ko ja la ka to k'a fɔ cɛ ma e de ye ne den fa ye e de y'an ka du baloba ye ni e tɛ an bɛ kɛ cogo di n'i y'o fɔ cɛ ye a bɛ cɛ yanga a bɛ dɔ fara e minɛ cogo k'a ban muso fana e ka to k'a fɔ muso ye alhamdulilayi e de ye ne furu cɛ ye vraiment ne e tɛ ne yɛrɛ t'a dɔn an bɛna kɛ cogoya min na. Vraiment e de denmisɛnninw lamɔba ye e de denmisɛnninw ladonba an ɲɛ jɔyɔrɔ ye Ala kɔfɛ an ɲɛ jɔyɔrɔ ye o kuma a bɛ to k'o kuma minnu kɛ a bɛ kɛ sababu ye a bɛ furu sinsin wa a b'a hinɛ don ɲɔgɔn na a bɛ tin don ɲɔgɔn na a bɛ yafa ɲɔgɔn ma n'u kɛra furu bɛ sabati mɔgɔ tɛ se k'o kɛ furu kɔnɔ i b'a ye kuma bɛɛ an ɲɛ kumulen bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ n'i ye muso wele dɔrɔn a bɛ na dɔrɔn a b'i ka ci kɛ dɔrɔn a b'a kɔ don a tɛ baro n'i y'a wele dɔrɔn a b'i ka ci kɛ dɔrɔn a b'a kɔ don sabotage de bɛ na n'o ye fɔlɔ. N'i y'a wele dɔrɔn n'i ko jifilen b'a kana n'a jifilen b'a kana dɔrɔn a b'o d'i ma dɔrɔn a b'a yɛrɛ ɲini a tɛ fɔ ka sigi kɔrɔ bari e ye mɔgɔ sabutilan don o ko man di mɔgɔ ye.
Lola Kuyati. Samaira. Badri za wako masu sabtela kumani mai. Oh kumani mai de. Mama bi sabti. O ba kuma mbuyuma. Eta fe ali eno nyaganyo. Yado. Mam bi apprécier de kadi. Voilà. Mani mani yip mo kuma yanga. Abe kuma mo fo ganye shima. O de bi fara encourager. O kuma be eri yeye be kam wala goshi. Ete ma tare kuma shi. Fa eri yeye mo wala goshi korofo de bi da. Kosebe. Ko te e kumani mai. O ti cheni muso ide. Ali adama deana. Bali mayala. O be si yere de konnana. La ko te o mani mai. Amani mai. O sta fa jenga no ti. Amano. Parce que adola olu tigila mo o kemane ka mo ka nyuma de fo kwa. Kosebe. O ba nani kuma be la goshi li. Iyo yebe mo la goshi. Amano ko so na ona ke tuje ba so ay nyuma do fana ke o. Awo fukanye. O nyuma do fana ba la. Awo nyuma ba la. To fo kuma shi. Fo juguma minke. Walma ay nyuma minke to fo ngana fila ka minke dron e be presse ko. Kosebe. Na manya o ko na tige nyuma mi fana ke. Ibo fana daka. Ko tibo fana daka. Weche. Ka ke e te date so mo shi ka nyuma ma. Fo juguma ga sa. Ari ni be mo hola. Abi ni mo hola. Weche. Wa le ko ti o fana na. Kosebe. Fien badi. Fien do harama yala. Fien do harama yala. Tugu. Ay nyuma do kew. Weche. Ibo nyuma tari. Do me na ye fien fana ke. Ibo fien fai. Fien fana fo. Abo to mani harama yala. Kosebe. Ete fien ete nyuma yele fo fa fien. Le ko ti. Eta mimi vui. Amano. Mai. Kosebe. Wala badri sa ko. Awo. Am ngoni sira ka min tuma wala. Ni. Toyi. Kosebe. Wala meti mani beni jem kan yi. Awo. Dauda Kulubali. Kosebe ale kene. Awo. An la ka sa fana ma. Anu fana fa on samaila. Ngubi fen fana. Ika kene fana nye ni kunyedo. Adola ube genetic ketuku fana no kwa ibulu. O amta Dauda Kulubali. Ale mi fa yin kene akula amu nyama da ka so ka signal. Bebe. Awo. Ni wati bla climat yɛlɛma minɛn kɔnɔ parce que an bɔra samiya la an bɛna don nɛnɛ de kɔnɔ sisan bon samiya waati o b'a sɔrɔ ji bɛ yen bon ji banna waati min na funteni dɔɔni bɛ na bon nin waati in na sisan nɛnɛ de nana bon farikolo bɛ o fana yɛlɛmaw fana kɛ o nɔfɛ o yɛlɛmaw bɛ na ni fɛn camanw ye tel que mura misɛnmisɛnmaninw surtout denmisɛnninw fanfɛla ani mɔgɔkɔrɔba minnu si ka kɔrɔ kosɛbɛ donc mura ani sɔgɔsɔgɔmisɛnninw olu de bɛ na nin waati in na k'a da waati n'a cogoya kan parce que waati sumanen don nin waati fiɲɛ sumani ani nɛnɛ o de bɛ yen sisan voilà o kɔlɔlɔ de ye mura ani sɔgɔsɔgɔ ninnu ye sisan ani sumaya ni falen misɛnninw bon sumaya an bɛ se k'a fɔ sumaya fanga ka dɔgɔ nin waati in na mais fogofogola problème de ka ca nin waati in na parce que fiɲɛ de bɛ ci ni fiɲɛ bɛ ci bon ni ima protection comme kɔlɔsilikɛlan dɔw i kɛ k'i yɛrɛ kɔlɔsi o de bɛ na ni fogofogola problème ye nin waati in na ka caya bon ni nin waati in yɛrɛ la an bɛ ladilikan min di mɔgɔw ma kosɛbɛ o ye an ka nu datugulanw ɲini ni i bɛ bɔ n'i tɛ bɔ i ka se ka fini giriman don i la min bɛ se k'i fari protéger nɛnɛ kama bon ani denmisɛnninw n bɛ ladilikan di denmisɛnninw ka côté la kosɛbɛ u kana denmisɛnninw ko nin waati la fiɲɛ sumanen waati u k'a to ni tile bɔra denmisɛnninw ka ko ni denmisɛnninw kora u k'u mun u ka fini giriman don u la k'u protéger nɛnɛ ma o de bɛ se k'an protéger bana caman ma nin waati in na bon nin waati dumunifɛn ko tɛ waati ko de don waati ko o tɛ dumunifɛn ko ye mais o ye e yɛrɛ ka kɛcogoyaw de ye fini ka fanfɛla o de jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ voilà bon ni sɔmini yɛrɛ la n fari bɛ ka kalaya dɔɔni den nunji bɛ ka bɔ ou yɛrɛ nunji bɛ ka bɔ i bɛ ka sɔgɔsɔgɔ i bɛ teliya i bɛ taa kɛnɛya tigilamɔgɔw fan fɛ o b'a to olu bɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛ sɛgɛsɛgɛliw min bɛ se k'i yɛrɛ bilasira bana kana taga ɲɛ sinon n'i y'a kɛ furata ou bien n bɛ n débrouiller dɔɔni a dɔw la a bɛ se ka taa wolo problème wɛrɛw la e yɛrɛ ma sigi ni min ye an kun bɛ se ka fɛn dɔw yɛrɛ d'i ma nɔgɔnin na min b'a to a tɛ kɔlɔlɔ fosi se e ma mais n'i y'i sigi so a dɔw bɛ se ka taa wolo problème wɛrɛw la. Lala Kuyati Samara ni cɛ ye dɛ ni y'o ye dɛ n bɛ Dawuda Kulubali fo wallahi ne k'a fɔ n ko Kulubali kɔni olu ɲumanw ka jɔ dɔɔni Samara i bɛna woro sara dɛ e t'o sɛbɛntiya Kulubalilakaw a ye taa sɛbɛntiya Samara Kulubalilakaw caman bɛ télé kɔrɔ nin wagati la dɛ i bɛna woro sara ayisa ne min fɔ cɛ ne b'a cɛ tɛ de ayi cɛ tɛ
kana na ali kulubali la ko bila ɲɔgɔn na ai mais comme ne bulukɔnɔ fɛnw de don ne bɛ se k'o fɔ a banna ne de olu dilan olu tɛ se ka ni ne u tɛ se ka bɛn i ka fɔta ma ayi n ne de b'o dɔn parce que ne de y'o dilan o ayiwa ni ne ye min fɔ o la u tɛ se ka bɛn o ma o ye théorie ye dɛ a banna an k'a kɛ ten la mais ne de Kulibali fo kosɛbɛ la Kuyate o b'a to clip du jour filanan an tɛ dɔɔni lajɛ o la an ka dɔɔni lajɛ o la dɛ Samayɛra jeli beleti ko jatigi ɲumanw jatigi ɲumanw o tɛ anw ye wa o y'aw ye awɔ diɲɛ jatigi ɲumanw anw ye jatigi ɲumanw aw ni foli ka kan jeli tɛ kɛ foyi ye n'a jatigi tɛ ne ka di kɛ tɔgɔ nin fɔ kuma yarɔ mais tɛ nin fɔ o to an tare sa ne bɛna kuma sisan Dirisa ye min fɔ e ka to an san wa ta ba ye o de ka di o de ka di n ye sanu bɛ dugara n'o kɛra n bɛ kobaw de kɛ a banna o tuma an bɛ taa Musa Tarawele fan fɛ min ye jeli peleti ye ale ka nɔbila min bɛ an b'o ɲɛmada ka sɔrɔ ka segin ka na u bɛ bɛn Lala Kuyate Samayɛra ni yɔrɔ n'a kɛ jeli beleti fo kosɛbɛ a n'a ka dɔnkilidalaw ko wale ɲuman dɔn Lala Kuyate waati sera a sera Samayɛra Sanogo waati kɔni ale sɛbɛkɔrɔ sera nka sala an k'an kɔ don kanubagaw la a ka kan an ka wale ɲuman dɔn foli ta ka ɲɛsu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma u mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ an b'u fo k'u barikada k'a daminɛ Côte d'Ivoire la ka se fo Bamakɔ ma yan n'an taara Côte d'Ivoire kɛrɛnkɛrɛnnenya la hakili la an ka golokansigi bɛ yen ni o ye an fa n'an karamɔgɔ denkɛ ye Aseji Sherif Ahmed Tijani Aidara hakili la n'a nɔfɛ jama u bɛ kɔrɔkɔ nin sanga in kɔnɔna na u bɛ kɔrɔkɔ n'a marabolow kɔnɔ u bɛ ka se ka taa Ala ka laseli togo ɲumanw u ɲɛfɔ alisilamɛw ye an b'u fo k'a fɔ Ala ka segin n'u ɲuman ye ka n'an yɛrɛ ɲuman sɔrɔ yan o kɔfɛ Samayɛra ka bɛɛ lajɛlen fo kana ɲinɛ k'a fɔ ko Sirifila Morikɛ bilen fana Sirifila Morikɛ bilen a fana bɛ Côte d'Ivoire mara la Haruna Rashid kosɛbɛ Ala ka segin n'u bɛɛ ɲuman ye yadɔ Ala ka segin n'u bɛɛ ɲuman ye Samayɛra k'u bɛɛ lakana o kɔfɛ an bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo mana kɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ k'u ye Sirifila tele kanu an b'u fo k'a fɔ ni kɛra an seko n'an damayira ye nin dɔgɔkun in kɔnɔ n'Ala ma basi k'an na n'a ye dɔgɔkun wɛrɛ yira an na olu ni anw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan Lala Kuyate k'i fo k'i waleɲuman dɔn o diyara n ye o yɔrɔ la k'a fɔ Lala Kuyate anw kɔni ne y'a fɔ n ko mangɛnɛ n ko dɔgɔtɔrɔ kan ka ne ka furudimiko lajɛ kosɛbɛ n'o kuma fɔ i bɛ k'o kuma ta nka a ma dan ne kelen ma bilen Janganɛbugu la an kɛn bɛ ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma Janganɛbugu la sibiridon feerekɛlaw tile 14 Janganɛbugu ekɔlisoba la Espana Lala Kuyate maakɔrɔw maa dama sunkalo ɲɛbila baaraw don an ka tɔnba min bɛ n'o ye CADD ye CADD u sera kɛnɛ in kan yan an kɛn bɛ ka don dɔ labɛn journée de consultation gratuite an bɛ taa mɔgɔw sɛgɛsɛgɛ ni bana min ma ye o la ni min ka fura b'an bolo an b'o ta k'o d'e ma mais kɛrɛnkɛrɛnnen man kan ka bisoni sigi min kan o de ye diabète ani tension ye surtout maakɔrɔw kosɛbɛ bɛ kasi ko ma ko ne ta ye furudimi ye ko ne fana ka taa k'e fana ka fara a kan furudimi kelen-kelenninw b'a la an fana bɛ arana ye ka se k'an furu lajɛ feerekɛlaw tile 14 ka kɔnsumalen bɛ 7 heures du matin o k'a sɔrɔ an bɛɛ bɛ yen o b'an lajɛ n'an gɛrɛsɛgɛ bɛnna fɛn ma n'a sɔrɔ o bana b'an na o bɛ d'an ma n'u y'an ka furudimiw lajɛ an bɛ cɛdenw an b'u fo kosɛbɛ dɔgɔtɔrɔ k'a fɔ an ye k'an tɛ se ka su ɲina o tɛna o foyi ye o la n bɛ CADD fo kosɛbɛ an yɛrɛ ye tɔnden y'a kɔnɔ ne b'a kɔnɔ an b'a kɔnɔ o y'aw ka ko ye an b'u fo k'u waleɲuman dɔn o diyara n ye u ka sigida kanu na u ka faso kanu na u ka jamana kanu na o la k'a fɔ n'Ala sɔnna ma sibiri don an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Lala Kuyate ka Mali bɛɛ lajɛlen fo ka Mali waleɲuman dɔn maliyɛnw u m'a ye diɲɛ fan o fan nin waati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan minnu sigilen bɛ ka ɲɛmaa da Sirifila TV jɛkanso fɛ Lala Kuyate k'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka danaya ta Ala ka da anw kan ka yira k'a fɔ an sera ka min fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni nin tuma in ye Lala Kuyate nin dɔgɔkun in ye o de fana bɛ kɛ nin ye a bɛ dansigi nin dɔgɔkun in jɛmukan na sigi bɛ kɛ nin ka bi 22h30 ka 16h30 ma Lala Kuyate n'Ala ma basi kɛ ne ni e la dɔgɔkun wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo a tɔgɔ ani a jamu na k'a fɔ Lala Kuyate Ala ka dɔgɔkun wɛrɛ fara an si kan nka wɛrɛ sɔrɔ kɔnɔ dɛ ayiwa dɔgɔkun wɛrɛ ta sɔrɔ muso kɔnɔ de Samayɛra kana dɔgɔkun wɛrɛ lundi b'a sɔrɔ an t'a kɔnɔ mardi b'a sɔrɔ an t'a kɔnɔ peut-être mercredi wali jeudi a b'o fila ni ɲɔgɔn cɛ furudimi tun bɛ ne la fɔlɔ fɔ ni ninnu ye min fɔ kana hakili jigin a la ka sisan Samayɛra a k'an ka kini kalaman bi fɔlɔ amona e ka nin den in a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ b'a la nin ye infusé ye ka ji kalaya k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka di e tɛ jumɛn ani
Mbo kundo dima. Te Zara. Mon père, on peut pas que les Nazaré. Il y a kuma bay. Et il doit la surprise qui est doit. Ah bien. Mangani. Ah, c'est ça moi il est tout content. Te Zara. Te o katede. Abisa mbisa babo. Ni te wala ben ya la kura ka segi kana na ka kele gurgo yo wa ne ba infusé de mi ha même bien ya kle quoi appelez moi wa je ma on est bien to ka te la higa so za bole be fele fe ngade jama jara kadua ke tezarai makele ngadanga mena budji Allah farafidenu jara kadua ke tezarai makele ngadaga mena mudunchi Allah tezara